Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw aw salamu alaikum ayaw bisimila bisungalo don fɔlɔ na aw ka farikolo ɲɛnajɛ ale jɛmukan kɛnɛ kan. An ka bi jɛmukan na an ka bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye basketball ye. Basketball kɔnɔna na anw ka jɔyɔrɔ fabaga n'o ye Mali ka jɔyɔrɔ fabaga n'o ye Stade Malien de Bamako ye ni wagati na olu bɛ African League kɛnɛ kan. U ka bɔko duru la u sera ka sebaya saba sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye Stade Malien ale bɛ qualifier an bɛna an da don o la. Basketball la musolakaw ka Ligue 1 an bɛ an da don o la n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna sena ballontan na fɛn min ye an ka U23 n'o ye an ka samatasɛgɛ mankanw olu ni Senegal tun bɛ ka jouer fɛn min ye CAN U23 Maroc 2023 o fɛnw na an bɛna an da don o la n'an bɔr'o kɔnɔ an ka championnat national an b'a fɔ o dolantan dɔ daminɛra n'o ye tile 12nan ye an bɛna an da don o jaabiw la ani dolantan minnu bɛ kɔfɛ fo ka se an ka district la n'o ye deuxième division an b'an da don olu bɛɛ la ani kunnafoni caman an ka egili kan ani farafinna ni farajɛla ninnu de ye anw don kan ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ la n kun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na basketball la farafinna tɔgɔ la ŋanaminɛŋanaw cɛlakaw olu ka kɛnɛ kan n'a bɛ fɔ a ma ko African League Conference Sahara ale bɛ ka kɛ Senegalikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ bɔko duuru la anw ka représentant n'o ye Stade Malien de Bamako ye o sera ka sebaya saba sɔrɔ sebaya saba mun kɔnɔna na an b'a fɔ ka sebaya laban u ye se sɔrɔ Côte d'Ivoire tɔn kan tɔn n'ale tɔgɔ ye ABC Fighter Club dolantan ale bana 91 ani 71 ka taga Stade Malien kanu na o bɛ kɛ sababu ye an ka stade yɛrɛ ale bɛ qualifier ka taga tour suivant na. Hali bi basketball kunnafoni na an ka musolakaw ka championnat o tile 7nan jaabi dɔw bɛ an bolo kɔrɔ yan Stade Malien ale ye sebaya sɔrɔ KSC ka o bana 74 54 fɛn min Isfas ale cira AS Police fɛ 66 62 Joliba AC ale ye jifileni fa k'a di CSMK ma 89. An bɛna don sena dolantan na bi an ka sena dolantan kunnafoni fɔlɔ o bɛna boli an ka simidenw kan n'u ka dege karamɔgɔ n'o ye Ali Badara Jalo ye Kɔnti olu tun bɛ tagama la araba tɛmɛnen k'u kunda Senegalikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ dolantan kun fɔlɔ la Mali ni Senegali an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 19 na Mali fan fɛ cɛden 17 fɔlɔ min donna an ka jɔkɔlɔsibaw kun ye Lasine Jara kɔfɛmaw kun ye Lasine Sumaworo Ibrahima Sise Fode Dugure fo ka se Ismaël Sidibe ma camancɛmaw o kun ye Saka Sidibe Mamadi Jambu Mamadou Sangare ani an ka ɲɛfɛmaw sa olu kun ye Abubakar Konte Bubakar Diallo ani Yusufi Mayiga an b'a fɔ dolantan nin kɛra dolantan cɛsirilen surtout sanga fɔlɔ la Senegal ale y'a yira k'a fanga kun ka bon kosɛbɛ dolantan bɛ daminɛ dɔrɔn sanga 12nan Senegal b'a ka cɛli fɔlɔ sɔrɔ n'o ye Kamara ye ale b'o sɔrɔ k'o don sanga damadɔ o kɔfɛ sanga 25nan wagati o Dramé ale bɛna Senegal ka cɛli filanan don an bɛ taga mi-temps na o ka déjà mi-temps yɛlɛnen sa Mali bɛ wulikajɔw kɛ o kɔnɔna na fɛn min ye Cɛmɔgɔ Jara ale bɛna Mali ka cɛlu kelen sɔrɔ k'o don sanga 59nan na an bɛ to de la fɛn min ye sanga 64nan ye Sima ale bɛna Senegal ka cɛlu sabanan don o bɛ sɔrɔ penalty la k'o don an b'a fɔ nin dolantan ni ale kɔmasegin kan ka kɛ anw fɛ yan nɔ nin kalo tile 28 an bɛɛ bɛ dugawu kɛ an ka égliw n'u sera ka sebaya sɔrɔ hali 2 ni fu o bɛ kɛ sababu ye Mali bɛ qualifier. An bɛ to sena dolantan kɔnɔ an bɛna an ka championnat national la n'o ye Ligue 1 Orange ale tile 12nan dolantanw olu daminɛra dɔgɔkun nin kɔnɔ Joliba AC ale ni AS Police dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu US Buguni ale ni AS Bakarijan dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye USC Kita AS Black Star y'ale ci 3 fu dolantan tɔ minnu kan ka kɛ AS Real ale bɛ LCBA bisimila Stade Malien ni Club Olympique de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yelen Olympique ale ni AS Korofina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 11 créateurs Binka FC Isfas ale ni AFE olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛna an ka deuxième division dolantanw na Bamakɔ kɔnɔna na fɛn min ye olu ka o dolantanw fɛnɛ la CSB ale ni FC Jara dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu FC Gawusu ale ni Derby Academy dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 FC Alaye ale ye sebaya sɔrɔ FC Badian kan 1 ni fu Soleil d'Afrique ale ni FC Lakika o bana 3 ni 2 ka taga FC Lakika kanu na AS Guerrier ale ye Africa Foot ci 1 ni Kanangolo Cosmos ale cira AS Pays-Bas fɛ 1 ni fu fɛn min ye FC Danaya ale ni FC Siamansi dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu Asom ale ni FC Craf olu fɛnɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ani fu. An bɛna nin wagati na an ka Coupe du Mali jaabiw la ni o ye ale 8e de finale jaabiw ye édition 2023 la Binka FC ale ye sebaya sɔrɔ USC Kita ka bana 5 ani 2 Stade Malien ye kase ci 6 ani fu
Isfas afe u bana kelen ni kanangolo ka taga Isfas kanuna Jolba ase ale USGN ci 7 ani fu 11 créateur ale fene seba soro AS Alanson kan kelen ni fu AS Black Star ale Kaira Alawachi kelen ani fu CMB ale tira Black Star fe u bana kelen ani kanangolo AS Real ale ni Club Olympique de Bamako luka dolanta ma se ka kɛ ka sababu ya kɛ AS Real ale tun bɛ ka jouer Coupe de Confédération na Bamako yan o yɛrɛ kɔnɔna na a ye sebaya ɲuman sɔrɔ TP Mazembe kan o bana 2 ani fu olu ka dolanta o bilalen don wagati wɛrɛw la ni Ala y'o yira an kɛnɛ la. Ni wagati la an bɛna an ka équipe nationale ka kunnafoni na ni dɔgɔkun nin kɔnɔna na fo ka taga se dɔgɔkun wɛrɛ la fɛn min ye éliminatoire CAN Côte d'Ivoire 2023 olu dolantanw bɛ sen na an b'a fɔ dolantan ninnu kɔnɔna na dolantan camanw bɛ yen nɔ mɔgɔw sigilen don ka dolantan minnu kɔnɔ o bɛna kɛ dolantan ye dolantan min fanga bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ wa an bɛ lawuri di mɔgɔw ma an ka kunnafoni nata ni dolantan ninnu bɛɛ jaabiw bɛna sɔrɔ nka jaabi fɔlɔ minnu sɔrɔla n'an b'o di mɔgɔ ma o ye Ghana ale ni Angola o bana 1 fu ka taga Ghana kanu na fɛn min ye Gabon ale ye sebaya sɔrɔ Sudan ka 1 ani fu Algérie ale Niger ci 2 ni 1 o kɔfɛ fɛn min ye République démocratique du Congo ale Mauritanie ci o bana 3 ani 1 Uganda ale ni Tanzanie olu bɛ ɲɔgɔn na hali bi o dolantan o bɛ fu ani fu la o kɔfɛ bi dolantan minnu kan ka kɛ ni wagati na Côte d'Ivoire ni Comore bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cap Vert ale ni Eswatini bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min Nigeria ni Guinée Bissau bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Afrique du Sud ale ni Libéria olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Bamaliba ale ni Gambie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée équatoriale Botswana Sénégal Zambie Égypte Malawi olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Burkina Faso ale ni Togo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée ale ni Éthiopie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tunisie ni Libye bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cameroun ale ni Namibie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ comme n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ni Ala ma basi kɛ an ka kunnafoni wɛrɛw la ni dolantan ninnu jaabiw bɛɛ an bɛn'o fara ɲɔgɔn kan k'o di aw ma. N'an bɔra o kɔnɔna na ni wagati na an bɛ an kunda fɛn min ye hali bi Europe n'an tagara Europe an bɛ a fɔ aw ɲɛna surtout Ligue 1 français olu jaabi dɔw bɛ an bolokɔrɔ Nantes ale ni Lyon dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ni 1 Toulouse ni Lille o bana 2 ni fu ka taga Lille kanu na Lens ye Angers ci 3 ani fu fɛn min ye Monaco ale tagamara Ajaccio kan o bana 2 ani fu Brest ni 3 olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 Nice Lorient o bana 1 ani 1 Strasbourg Auxerre o bana 2 ani fu ka taga Strasbourg kanu na Montpellier Clermont o bana 2 ni 1 Paris Saint-Germain Rennes tagamara ale kan ka ale ci 2 ani fu o dolantan yɛrɛ la an ka cɛden jouera n'o ye Amari ye an ka Aigle ka kapitɛni a kun banara a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna bɔ ni dolantan na a jouera deuxième mi-temps wagatiw la fɛn min ye Reims ale cira Marseille fɛ 2 ani 1 o kɔfɛ an bɛ taga Espagnols fɛ yen nɔ fɛn min ye Valladolid ale ni Athletic Bilbao o bana 3 ani 1 Almeria Cadiz o bana 1 ni 1 Rayo Girona o bana 2 ani 2 Espanyol Celta Vigo o bana 3 ani 1 ka taga Celta kanu na Atletico ye Valence ci 3 ani fu o kɔfɛ Betis Mallorca 1 kanangoro Real Sociedad ale ye sebaya sɔrɔ Elche ka 2 ani fu fɛn min ye Osasuna Villarreal o bana 3 ani fu Getafe ale ye sebaya sɔrɔ Sevilla ka 2 ani fu FC Barcelone ale ye Real Madrid ci o bana 2 ani 1 na donc an bɛ to hali bi kunnafoniw na nin wagati na an bɛ taga Faransi n'an tagara Faransi an b'an da don box la nin ye an ka denmisɛnnin dɔ ye bon an b'a fɔ franco malien don français fɛnɛ don ka sababuya kɛ a sɔrɔla Faransi a tɔgɔ ye Bakari Diallo a si bɛ san 19 na ale de bɔra ka kɛ fɛn min ye Faransi chimidenw ka meilleur boxeur ye a kɛra champion ye ni a bɛ fɔ a ma ko espoir de l'année an b'a fɔ a ye nin fɛn ninnu kɔnɔna na a ye match 2 de kɛ match 2 nin kɔnɔna na a ye sebaya 2 sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin don nin ye a wulitɔla ye ni o ye Bakari Diallo ye an bɛ dugawu kɛ fulakɛ ye Ala ka se ka carrière jan d'a ma walasa boxu la a bɛ se ka Mali tɔgɔ lase yɔrɔ jan don n'a nataw kɔnɔ. Nin kunnafoni de bɛ kɛ sababu ye bi k'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw datugu an bɛ k'an bɛɛ da aw ma ni Ala ma basi kɛ wagati wɛrɛ aw bɛna jaabi caman sɔrɔ an ka kunnafoniw na aw k'an bɛɛ